araba ye juin kalo tile 4 san 2022 amunu sɔgɔlen Mali kunnafoni na su ani tile an ka fodi baw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goita ale bɛ bonya min don ka ɲɛsin surasi musow ma san o san ka daminɛ sunkalo la seli fitini fɔ ka taa se seliba ma a yirala k'a fɔ olu baaraw daminɛna kunu tarata don juin kalo tile 3 san 2025 kɔnɔna na an ka jamana na a yirala k'a fɔ dɛmɛ bɛ ka don ka ɲɛsin maa minnu ma o de surasi muso minnu cɛw tanyala fasoko la ani surasi minnu jogila fasoko la dɛmɛ bɛ ka don ka ɲɛsin olu ma ko fɔta ninnu ma k'a daminɛ Bamako la fɔ ka taa se Kati ale ma o hukumu de kɔnɔna fɛn min ye an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ale ka conseil spécial Agibu Dambɛlɛ ale bɔla ka taa dɛmɛ don ka ɲɛsin ni ma ko fɔta ninnu ma œuvre sociale ale baaraw hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ saga malo fɔ ka taa se tulu ma o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye maa ye maa minnu ni olu bɔla ka dɛmɛ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la surasi muso minnu ni olu bɔla ka dɛmɛ sɔrɔ olu ka porte parole Kajatu Cero ale kɔni bɔla ka kuma ta kɛnɛ kan a bɔla ka foli ani tantoli kɛ ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma a ka nin waleya in na a ka kumaw la a y'a yira k'a fɔ kabi u cɛw yɛrɛ tanya la u ma kɔlɔlɔ foyi sɔrɔ u y'a dɔn k'a fɔ ko maa bɛ u kɔ fɛn min ye u denw ye u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko fa bɛ olu la ba bɛ olu la fɔ ka taa se balimaw yɛrɛ fɛnɛ bɛ u la u yɛrɛ kɔni ɲagalilen don kosɛbɛ u bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma a ka nin waleya in na o tɛmɛnen kɔfɛ Agibu Dambɛlɛ ale ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ a tant que cɛ kelen a tant que finitigilaka kelen ni o yɛrɛ kɔni bɛ balolen o ma ka kɛ sababu ye k'a to fɛn min ye ni filiyabagatɔ ninnu ye olu ɲɛji ka bɔ Agibu Dambɛlɛ ni ale an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ka conseil spécial a talen dɛmɛ in di a kɔni bɔla ka hakilisigila kumaw ko olu yɛrɛ kɔni fɔ ni musolaka ninnu ka foli bila kɛ ka ɲɛsin u ma a ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ a tant que soldat kelen ni o yɛrɛ kɔni balolen don o kan ka wuli ka jɔ sigi sen kan fɛn min ye ni filiyabagatɔ ninnu ye ɲɛji o yɛrɛ kɔni kana bɔ u ɲɛna u kan ka u dɛmɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na a y'a yira k'a fɔ an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ a bɛ nin waleya in kɛ san o san ko waleya min ni a yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Bamako ani Kati ko ni Ala sɔnna ma don n'a nataw la ko u yɛrɛ kɔni bɛna dɛmɛ don ka ɲɛsin an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen ma. État-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ bi araba juin kalo tile 4 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kunu tarata juin kalo tile 3 san 2025 fɛn min an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu bɔlen ka kunnafoniyaw ɲini ka wulikajɔw sigi sen kan u bɔla ka sanfɛ wulikajɔ kɛ min kɛla sababu ye k'a to u bɔla binganni wale jɛkulu dɔw olu kan jafara bɛ ale marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti région na o tɛmɛnen kɔfɛ u ka wulikajɔ kelen fɛnɛ kɔnɔna na ko u bɔla binganni wale jɛkulu dɔw wɛrɛ fɛnɛ kan Ɲagasaju ale marabolo kɔnɔna na ni ale bɛ Douentza région fɛ a yirala k'a fɔ u ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u kɔni bɔla ka tiɲɛni ko o don binganni wale tigilamaa ninnu kun ka tila tun k'u ka plan minnu ni olu to sigilen don sen kan min kun kan ka kɛ k'an ka lakana tigilamaaw sɛgɛrɛ ko u bɔla ka dankari kɛ olu bɛɛ lajɛlen na état-major général des armées a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin a ka maaw ma a y'a yira k'a fɔ ni jamana kɔnɔdenw ni u farala ɲɔgɔn kan ka u tigɛ di an ka lakana tigilamaaw ma ka kunnafoniyaw ko olu yɛrɛ kɔni jɛlen di an ka lakana tigilamaaw ma ko o bɛ se ka kɛ sababu ye ka u dɛmɛ u ka baaraw kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min ye lakanabaliya ye o yɛrɛ kɔni carilen don kosɛbɛ an ka jamana fan caman ale la wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ binganni wale o yɛrɛ kɔni carilen don an ka jamana fan caman na o hukumu de la an bɛ taa Tɔnbuktu marabolo la tɛnɛndon juin kalo tile 2 san 2025 binganni wale min ni o tala ka Tɔnbuktu marabolo sɛgɛrɛ o hukumu de la u ka gouverneur ale a ka chef de cabinet o bila ka taa k'a ɲɛda binganni wale o tala ka yɔrɔ minnu sɛgɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kan ale la a bɔla ka taa foli bila kɛ ka ɲɛsin u ka commandant des zones ma Mamadu Tembeli ani a ka kɛlɛkɛcɛw ka sanga ni u ka wulikajɔw ye a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin u ma u y'a yira k'a fɔ Tɔnbuktu marabolo la fɛn min ye seli ɲɛnajɛ ye o yɛrɛ kɔni tɛna se ka kɛ ka sanga ni lakanabaliya ale hukumu kɔnɔna ye an bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana in basigi. Taa Segu sigiyɔrɔ Balanzan don Tɔnbuktu ale gouverneur ni ale bɔla ka couvre-feu o kɛ u ka marabolo kɔnɔna na binganni wale min ni o tala k'u ka marabolo sɛgɛrɛ o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ o dugusajɛ bɛɛ fɛn min ye Segu ale gouverneur ye ale bɔla ka communiqué bila bi araba juin kalo tile 4 san 2025 couvre-feu o bɛna daminɛ Segu sigiyɔrɔ Balanzan don min kan ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 waati k'a kuncɛ sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 waati a yirala k'a fɔ couvre-feu yɛrɛ kɔni bɛna kɛ fɔ tile 30 ale kɔnɔna na walasa fɛn min ye lakana ye o bɛ se ka sabati ni marabolo ko fɔta ninnu na. Kunu
kunu tarata don juin kalo kile saba san ba fila ani mugan duuru o ye don min bolo dalen no walasa sumaya bana ale bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na UNICEF n'o ye an ka diɲɛ forobatɔn bolo fara ye min ka baara bɛnnen no musolakaw ale ni sifinnakaw ka ko kunkanko ma olu bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ɲɔgɔn dalajɛ min ni o bɛ tali kɛ sumaya bana ale bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ani baara minnu kan ka se ka kɛ walasa sumaya bana maaw bɛ se ka kisi olu tɔɔrɔ ma o hukumu de kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ɲɛnajɛ sigila babu min kan sa sumaya bana ale bɛ se ka kɛlɛ cogo min ani dɔ fara hakilinakaw ani an ka taabolo ɲɛnajɛ sigila o de kan a yirala k'a fɔ ɲinɛ sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔnɔna na ko sumaya bana bɛ maa miliyɔn 3 de la an ka jamana ale kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ Aminata Sise a ka kumaw la a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye nɔgɔ ye ko o yɛrɛ kɔni bɛ se ka na ni sumaya ko a ka kan bɛɛ lajɛlen ka si sange kɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka saniya ko o kɛ i tagala ye walasa i bɛ se ka kisi sumaya ale kɔlɔlɔ ma a y'a yira k'a fɔ boloci minnu fana bɛ kɛ ko boloci in bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to an bɛ kisi sumaya kɔlɔlɔ ale ma o y'a yira k'a fɔ tun ko sumaya bana ale yɛrɛ kɔni bɔlen don k'a daminɛ samiyɛ wagati ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a daminɛ mois de juillet la ka taa se fɔ mois d'octobre ma ko sumaya bana kɔni bɛ kɛ maaw la kosɛbɛ nin wagati kofɔta ninnu kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la o hukumu de la k'u bɛ campagne kɛ ka bolociw kɛ min maa caman ni o kɔni tɛ sɔn o kɔni bɔlen don ka wele bila maaw ma walasa maaw bɛ se ka boloci ninnu kɛ cogoya min na ka u kisi sumaya ale kɔlɔlɔ ma. Kasangani an ka gendarmerie nationale maaw ka kunnafoniya kɔnɔna ye an ka faba la a yirala k'a fɔ fɛn min ye dugudenw ye olu bɔla ka kunnafoniya dɔ ko o ɲɛsi brigade territoriale de la gendarmerie de Falajɛ ale maaw ma ni olu bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan o y'a yira k'a fɔ u bɔla ka tigɛda kɛ maa kofɔta dɔ kan maa kofɔta min ni a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni kun kɛlen don k'i yɛrɛ kɛ militaire ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kapitɛni dɔ ye o y'a yira k'a fɔ ni maa kofɔta ye k'a tun bɛ yirimajɔ ale échangeur masurunya la ni a kɔni kun labɛnnen don ni an ka kɛlɛkɛcɛw ka fini an ka lakana tigilamaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka u tigɛ da kan bɛn kalo tile 19 san 2025 kɔnɔna na. An bɛna kiriko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na avion présidentiel ale ni équipement militaire ni o kiri kunkan ko kunkumaw daminɛna a bɛ wagati damadɔ bɔ ni a yirala k'a fɔ fɛn min ye madame Fili ye ni ale tun bɛ an ka lakana tigilamaw ka bolo kan ni a ka kɛnɛya o kun sinsinnen tɛ kosɛbɛ a yirala k'a fɔ o kiriko kunkan ko kun kan ka dayɛlɛ tɛnɛn don nka ka sanga ni ale ka kɛnɛya o cogoya a yirala k'a fɔ kiri tigɛli o yɛrɛ kɔni baaraw daminɛna kunu tɛnɛn don juin kalo tile 3 san 2025 kɔnɔna na. Ministri min ni ale ka baara bɛnnen no dugu jukɔrɔ nafolo ale ko ɲɛnɛbɔli ma mini ale ministri bɔla ka communiqué bila ka ɲɛsin sanubɔlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolola sanubɔlaw a yirala k'a fɔ olu ka baara bɛna jɔ an ka jamana kɔnɔna na k'a daminɛ juin kalo tile 15 la fɔ ka taa se septembre kalo tile 30 ma laɲini yɛrɛ kɔni kunba tɛ dɔ wɛrɛ samiyɛ ale hukumu kɔnɔna de don walasa fɛn min yɛrɛ kɔni balofɛn ye olu bɛ se ka lakana ani sɛnɛ ale bɛ se ka lakana. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso a yirala k'a fɔ Burkina Faso ale bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka kangalimada kɛ ka ɲɛsin Canal Plus ma ka sanga ni fɛn min ye Canal Plus ye n'i ye ale abonnement ta ni a abonnement banna fɛn min ye i ka jamana teleso ye k'i tɛ se ka a sɔrɔ o hukumu de kɔnɔna na Burkina Faso ale bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka kangalimada kɛ ka ɲɛsin Canal Plus ma walasa ni waleya ye a bɛ se ka jɔ cogoya min na hali ni abonnement tigɛla jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka u ka jamana chaîne sɔrɔ cogoya min na waleya min ni o yɛrɛ kɔni kɛra jamana kɔnɔdenw fɛ la ka sababuya kɛ o y'a yira k'a fɔ ni waleya min ni o yɛrɛ kɔni kɛra jamana kɔnɔdenw fɛ la o y'a yira k'a fɔ ni nin yɛrɛ kɔni sera ka kɛ ko a bɛ diya u ɲɛ kosɛbɛ. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn na.